Bi ye tarata don ye janvier kalo tile wɔɔrɔ san 2026 Bamakɔ News TV jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sɛbɛnw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Mamadu Awa Gasama ale kɔni bilala ka taa min ye kiiriso min n'o ye juridiction correctionnelle ye min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gasama ka Awa kiiriko binakun kan Côte d'Ivoire jamana ale kan yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Awa u ka kiirisoba min n'o ye juge d'instruction du TPI Abidjan Plateau ko Mamadu Awa Gasama kɔni bɛna taa kiiritigɛlaw a bɛna taa jɔ olu ɲɛma juma nata janvier kalo tile 9 san 2026 jalakini min binna a kan o de ye k'a fɔ ko kumaw de bɔra a da n'o ye jalakili kumaw ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Maliden minnu bɛ yen nɔ ni olu sɔnnen bɛ k'a fɔ min ye yɛrɛya ye n'o ye souveraineté ye bɛɛ labɛnnen bɛ ka min ye arabadon kɔnɔ janvier kalo tile 14 san 2026 nin y'a siɲɛ 4nan de ye don min bɛna ta k'a fɔ ko Mali ale ka yɛrɛya o seginna a ma maliden caman de labɛnnen bɛ o don in kɔnɔ min bilala ka janvier kalo tile 14 kɔnɔ san 2026 ɲinan ta bɛ kɛ a tako 4nan ye. Kununko tɛnɛn n'o bɛnna janvier kalo tile 5 ma san 2026 o kɛra don ye don min an ka minisiri min ni o b'an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw kunna Abilaye Diop Awa min ye sɛbɛnfura minnu b'a jira k'a fɔ Awa jamana minnu bɛ yen ni olu yamaruyara ka na baara kɛ an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Royaume des Pays-Bas ani République de Chine olu ka lasigidenw olu de nana u ka nin sɛbɛnfura in jira an ka nin minisiri in na i n'a fɔ Eric Fischer ani Li Xiang. Minisiriso min sigilen bɛ kiiriko kunna an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye sigi dɔ kɛ kununko tɛnɛn n'o bɛnna janvier kalo tile 5 ma san 2026 min bɛ tali kɛ cérémonie de présentation des vœux de nouvelle an na min seriyara u ka kiiri baarakɛla ɲɛmaaw fɛ ko nin ɲɔgɔn ye kɔni kɛra sababu ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ san 2025 ale baarakɛlenw kan ani ka walawalali kɛ fana san 2026 ale baara taafɛnw kan. Nin wagati in na an b'an kun da kɔkan kibaruyaw kan a fɔlɔ Faransi jamana kɔnɔna na u ka faaba ayiwa kiirisoba min bɛ yen nɔ n'o ye tribunal correctionnel ye ale ye maa dɔw a bɛ se maa 10 bɔɲɔgɔnko ma minnu ka baara bɛnnen bɛ bɔlɔlɔkanna kunnafoniw dili ma ko u caman ayiwa ɲangini binna u kan n'o ye kasola ɲangini ye kalo 8 ɲɔgɔn na nka kaso in ye juru de ye a bɛ fɔ min ma ko sursis k'a sababuya kɛ ko kunnafoni dɔw bɔra u da ka ɲɛsin Awa Faransi jamanakuntigi furumuso ma n'o ye Brigitte Macron ye. Kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ni u sen bɛ fangadafiri min ni a ma se ka ɲɛ sɔrɔ Burkina Faso ale jamana kan a yirala k'a fɔ ko min ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ye u ni Faransi jamana de bɛ nin jɛjugu in na ka se ka min ye Burkina Faso ka fanga k'a sugusuguma k'a firi a nun kan. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentellimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.